message. E sigiyɔrɔ terikɛ an terimuso ko bɛ dugu la bi ko ye. Eh, aujourd'hui, aujourd'hui aussi, c'est un autre jour. Yaïla. Eh, le monde part en couille. U b'a faamuya b'a la dɛ. Segu jogo la ne ka émission daminɛ, Segu jogo la ne ka émission daminɛ ne e ko bɛ dugu la bi ko ye. Aujourd'hui aussi, c'est un autre jour. Yaïla. Eh, le monde part en couille. Non. J'ai du mal à imaginer. Ça, de trucs. Eh, eh, j'ai même pas fini avec les filles. C'est les garçons qui maintenant qui. Ah. I y'a faamuya b'a la, an tɛ taa, an tɛ mɔgɔ ci wa ni mɔgɔ min yɛrɛ y'an ci, an tɛ taa, nka n'i ye wari d'a ma, an b'an den ka taa. E n terikɛ, n terimuso, Saint Valentin selen don, cɛw bɛ ka girin, musow bɛ ka girin. Saint Valentin sera, bɛɛ ko ko cadeau. Eh, aujourd'hui, aujourd'hui aussi, c'est un autre jour. Yaïla. Eh, le monde part en couille. E ala, manibɔ manibɔ de don ko u bɛna wari bɔ, dɔw bɛ kɛlɛkisɛninw na, musow fana pressé don, u bɛna cadeau sɔrɔ, dɔw bɛ cadeau ɲuman sɔrɔ, dɔw bɛ iPhone sɔrɔ, dɔw fana bɛ dako bɔrɔsi sɔrɔ. Eh, le monde part en couille. J'ai du mal à imaginer. Regarde ce truc. Eh, eh. I y'a faamuya b'a la, aw n'an ka réseau bɛ yaala ko ye. A ye bi kunnafoni o Saint Valentin ko de ye ko ye. Dɔw bɛ cadeau sɔrɔ, dɔw tɛ cadeau sɔrɔ, dɔw bɛ dako bɔrɔsi sɔrɔ, dɔw bɛ iPhone sɔrɔ, wa dɔw yɛrɛ bɛ cuillère sɔrɔ koyi, parce que u tɛ cuillère la dibi la. I y'a faamuya b'a la, Segu jogo la TV, an tɛ taa, an tɛ mɔgɔ ci, ni mɔgɔ min yɛrɛ y'an ci, an tɛ taa, nka n'i ye wari d'an ma, an b'an den ka taa. An n'an ka réseau bɛ yaala koyi. Kameramani, an ka taa, u ta banna.